Alamisa novanburu kalo tile 4 san 2021, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la. Aw bɛ sigi k'aw ka kunnafoni min makɔnɔ Mali kunnafoni point net ale jabaranin kan tɛnɛ fo ka se juma ma, ale waatiw selen ne a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, an bɛ taa Yanfoyilakaw olu fɛ yen nɔ. Yanfoyila cɛ dɔ a minɛna ni maramafɛn 2 de ye a bolo, maramafɛn min yɛrɛ ni ale bɛ ci a yɛrɛ ma de. A kɔni minɛna tɛnɛndon novanburu kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen. Dugumaw ka fɔ la sa ko nin cɛ in yɛrɛ kɔni bɔlen bɛ maa karɔgɛlɛnba dɔ o fɛ k'a sababuya kɛ a bɛ sira ni ka o tigɛ dugutagalaw la k'olu bali ka taa u taayɔrɔ la. Nin wagati in na kɔni a bɛ tɔnbolomaw ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli o kɔnɔna la. An bɛ taa Segu, sefa wari miliyɔn 6 o de kɔni donna kalanminɛnw na ni k'a di denmisɛn 10 000 bɔɲɔgɔnko o ma. A tilala kalanso 69 ni ɲɔgɔn cɛ. Baɲumankɛtɔn ni o ye ONG Educo ye, nin musaka in bɔra olu yɔrɔ la. U ka laɲini ye fɛn min ye, o de ye ka se ka dɛmɛ don nin denmisɛn ninnu na togoya tɛ minnu bolo, walasa san 2021 ka na se san 2022 kalantaw ma, olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ o kɔnɔna la cogoya min na. Baara in yɛrɛ bɛɛ kɔni kɛra novanburu kalo tile fɔlɔ o yɛrɛ la. A kɛra kɔnɔdimini ale bɛ Segu o lamini na. Bafulabe bagan suɲɛ kɔni daminɛna ko kura Tomora. Tomora ale bɛ Bafulabe o lamini na sa. Nin dugu kofɔlen ninnu bɛ Kayi o mara la. Usubijanyakaw fɛ yen nɔ, olu y'a yira k'a fɔ ko u ka sagajigi 5 o de kɔni suɲɛna dɔgɔkun kɔnɔna in o la. U kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ k'a sababuya kɛ u tɛ fɛ san 2020 kɔnɔna la suɲɛni min dara u ka baganw kan o ɲɔgɔnna ka kɛ san 2021 o kɔnɔna la, k'a sababuya kɛ u ka bagan 100 bɔɲɔgɔnko o de suɲɛna zon fɛ. Nin wagati in na hali sisan o zon kofɔlen u ma ye ɲɛ la. An ka waribon tigilamaw olu ye tile 6 ni ka o kɛ baarabila la. U y'a yira k'a fɔ u ka sɛndika maaw fɛ sa ko tile 6 baarabila in kɔni kɔnɔna la, kunun novanburu kalo tile 3 k'u bɛna u ka baarabila ni ka o ɲɔngiri nin wagati in na, hali n'o y'a sɔrɔ sigikafɔ tun bɛ u ni maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ, ni sigikafɔ in u ma bɛnkanfɔ kɛ a la. Nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye diɲɛ seleke 4 kɔnɔna la den 9 o ka wolo maa dɔ fɛ, n'o o maa yɛrɛ ye an ka maliyɛn muso dɔ ye sa, ni ale kɔni ye den 9 ni ka o bange Marɔkukaw olu fɛ yen nɔ kunu alamisa novanburu kalo tile 4. O kɛra a kalo 6 ye ni nin den ninnu u bangena Kasabilakaw fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Marɔkukaw ka jamana o kɔnɔna la. Nin den ninnu yɛrɛ bangena ka sɔrɔ u bange kuma o ma se, o de y'a to u ye waati caman ni ka o kɛ Marɔkukaw ka jamana kɔnɔna la. Ninnu yɛrɛ u tun bɛ den bilalan o de kɔnɔna la walasa u bɛ se ka lamɔko ɲuman ni ka o sɔrɔ cogoya min na. U tun bɛ kɛnɛya tigilamaw olu ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la. Nin wagati in na kɔni a ka denbaya olu kɔni sigilen don ka a ka seginni o makɔnɔ jamana o kɔnɔna la. An b'a datugu ni kɔkan kibaru ye. An bɛ taa Benɛkaw olu fɛ yen nɔ. Benɛ ɲɛnaminifɛn 780 o de kɔni minɛna magasin dɔ o kɔnɔna la, magasin min yɛrɛ ni Libanɛ dɔ ta de don, Libanɛ min yɛrɛ n'ale bɛ Kotonukaw fɛ yen nɔ kabini san 1980. A minɛna cɛ min na sa, ale kɔni bɛ lakana tigilamaw olu ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la, ni u bɛ sɛgɛsɛgɛliw u bɛ sen na hali sisan nɔ. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw, kunnafoni damadama min tun bɛ an bolo kɔrɔ bi, n'an y'o sɔrɔ k'o da aw tulo kan, o de tun ye nin ye. Hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na. N'Ala m'an ka jɔnya jɔ, n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.